wallahi mara be fa muso kofe ate saka funya bila an tamado danga den damado karamɔgɔ bɛ se ne kɔni bɛna min f'i ye du in kɔnɔ yan I mɔgɔ karamɔgɔ bɛ se I ni sɔgɔma karamɔgɔkɛ min n'a ma kɛ kakalama ye karamɔgɔ bɛ se n'a wulila fo n ka na sɔgɔma fɔli d'i ma ko ni maa k'i ma I ni sɔgɔma o kɔrɔ ko ka sɔn ɲɔgɔn ta ma ni maa k'i ma I ni tile o kɔrɔ ko ka tile ɲɔgɔn ye karamɔgɔ bɛ se walahi e tilenen don I balimaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ bɛ se n b'a kalama I wulilen don o tuma an bɛ kɔnɔna juguya kɛ ɲɔgɔn na sisan wa karamɔgɔ ka kuli filɛ tɛ kuma fɛ Moria sare ne tigɛlen la a mɛnna nin tɛ cɛ ka baara nin tɛ muso ka baara wallahi nin ye jeli sare ka baara ye e barika bannen b'i ba i fasiya ma ya fuma bala I b'an fa ka du ta ka lajɛ billahi I b'an buruju gosi I tɛ jeliya la barika bannen b'i ban baara bɛɛ ma ni k'i ta kɛ jeliya ye ko e ka kuleli la ne ka wari d'e ma wara tɛ kɔnɔ ne bɛ n ka wari sɔrɔ dangadenya la dɛ kana taa baara kɛ fiyewu I sigi ni n yɛrɛ ye ko salatikoji ne b'a tigɛ k'e la wa I bɛ ne de ka sonji ta ka bɔnsa kɛ ayiwa ala k'i sara billahi jeli sara ala k'e sara k'e to nin na wa e tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ jeliya la ne ala cɛ I ye n tɔɲɔ dɛ wallahi I ye n tɔɲɔ billahi n'an fa ka ko tɛ e jeli sara ye san sɔrɔ ne ye gɛn balimaya t'o la koyi e cɛnin ye bɛɛ tɔɔrɔ yan I ye bɛɛ de tɔɔrɔ yan du kɔnɔ billahi komi nin ma kɛ dili ɲɛna sinon dili tun bɛ nin yɔrɔ seereya I ye n ka ji bɔ ma foyi k'i la ala k'i sara adamadenya yɛrɛ la maanifin bɛ siran fɛn min ye o ye hakɛ ye nka e jeli sara tɛ siran hakɛ ɲɛ billahi ni ne ma miiri ni ne karamɔgɔ wɛnse ma miiri k'a fɔ ne balima y'i ye san y'a sɔrɔ n y'i bon wallahi san y'a sɔrɔ ne y'e bon jeli sara n'i ma sabali wallahi n'i ma sabali fura bɛ ne karamɔgɔ wɛnse bolo ni n y'a k'i la I b'i san 30 kɛ so kɔnɔ I tɛ se ka bɔ cɛw an ye karamɔgɔ ye an sigilen don fɛn kan koyi nka ne tɛ foyi fɛ yen tɛmɛ n'a ye dɛ billahi tɛmɛ n'a ye tɛ foyi nin tɛ maa si bala da kan na barika bannen ala ma wolo den na sinon ne den tun b'i bɔ billahi ala ma wolo den na sinon ne den b'i bɔ ne ko karamɔgɔ e b'a la ka nin fɔ de wallahi karamɔgɔ bɛ se I bɛ fara ne jeli sare la I ka escroya I b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan anw b'a la k'e nɛgɛ de koyi sinon e bɛ min na an bɛɛ lajɛlen b'a kalama e ye karamɔgɔ ye wa e ye karamɔgɔ y'an siya jumɛn na I tɛ foyi la yan filomaniya kɔ nka n'i ma ne to yen a bɛɛ ni ala cɛ n bɛ ko yir'i la I ma sigi ni ko min ye e ye kakalama di ni karamɔgɔw fɔra e tɔgɔ man ka fɔ sa escroc maa molobali nka I bɛ fara ne la dɛ I jɔ n'i bɔnbɔsi ye wallahi I ɲɛ t'i yɛrɛ la e
si kɔrɔkɛ ka ji bɔ i tɛ se ka juru filɛ minɛ a bolo n kan y'a ka juru filɛ minɛ na ne yɛrɛ mago b'e ka juru filɛ na ne t'i ka molobaliya la dɛ ne kɔrɔkɛ don e fa tɛ wa n'a ka ji bɔ dana ne ma a bɛ bin kɔlɔn kɔnɔ ne ka sira t'a ye ala k'o kɛ Kɛnɛ e wolobali a ma foyi kɛ a yera e yɛrɛ de la Kɛnɛ e wolobali n'i kɛra maa jugu ye de maaw bɛ bil'i la de bilahi fo tan ɔhɔ Kɛnɛ fo tan walayi Kɛnɛ ala ka barika don i la e bɛ tɛmɛ i ba la koyi e wolobali e bɛ yɛlɛ la yan kɛtɛbɛ kamalenba dɔ de nin manaforoko in d'e ma bilahi o t'a ba kɔfɛ kuma ye n'a ba nana n b'a fa ye hali n'a ba ɲɛna ne b'a fa ye ɔhɔ ale ba ye mun ye Wataganasi wa nana kelen f'i ye palanso san dɛ jɔn ka so nin ye ne ka so de sare ni ala cɛ nin ye ka so wa i ka ji bɔ a la e ni ala cɛ nin karamɔgɔ ye bɛ ka se so nin ye ne ka so de ne jatigi muso de ye nin so di ne ma n y'a so bila yan n m'a ye ɲɛ la bilen i y'a kɛ i ko i ta sara ye miiri dɛ sara e tɛ miiri e tɛ kasi e de tɛ miiri e ni ala cɛ musokɔrɔba satora nin ma bɔ musokɔrɔba ka minɛnw na wa nin t'ale ka koliso ye wa karamɔgɔ bɛ se ne kɔni bɛna min f'i ye du in kɔnɔ yan i mɔgɔ i y'a faamu dɛ baasi tɛ i mɔgɔ i ta nana n tan basi kafiri i ta nana n tan basi an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la nka kini e de ta digila ne na bilahi e bɛ k'i ba ye e ba y'a ka sungurubaya kɛ e bɛ tɛmɛ a la e wolobali e tɛ yala la kare kɔnɔ yan sa wa i b'i bɔ yen ni manaforoko bɛ don ala k'aw sara bilahi yan du in kɔnɔ yan fo ala k'aw malo ne karamɔgɔ Wɛnzɛn Madi bilahi aw bɛ malo walahi maa o maa bɛ yen i tɛ maakɔrɔba bonya i bɛ malo e sara e bɛ malo bilahi kini i bɛ malo ala k'aw bɛɛ sara n'a ŋaniya ye ne y'a jateminɛ n'i dangaden yɔrɔ o yɔrɔ a fasalen don bilahi ala Kɛnɛ e ma surunya foyi la danga de ye surunya bilahi e den ba ka bon a ka ja nka tellement que i tɛ ne bonya i t'i ba bonya i ma ye i bɛ ka surunya i tɛ janya o bɔ kɛ dangaden aw b'o si kɛ tan aw tɛ don da la aw tɛ kuru kunna ta da la ni dɔ ye den o kana n ka ji bɔn bilen bilahi ne ko da o kan i y'a faamu hali fini gosila t'a da bazɛn kan a bɛ n'ala n'a kira cɛ ni dɔ ye den o kana n ka ji bɔn a tɛ ne ka ji bɔ a tɛ n dɛmɛ ka n ka ji bɔ a bɛ tila ka n ka ji bɔlen bɔn dangaden ninnu kɔrɔbɔla bɔli aw t'aw kɔrɔ bonya walahi kuma dɔ bɛ fɔ musow kɔfɛ a tɛ se ka f'u ɲɛna e karamɔgɔ Wɛnzɛn e b'i ka dabaniya kuma bɛ fɔ k'a sɔrɔ ne bamuso tɛ yan nka a tɛ yan nɔ dɛ ne bɛ se ka mun kɛ ne b'o kɛ ala cɛ sare cɛ bungu i ka tugu wari ko sa cɛ bungu i ka tugu wari ko i ye mun ye na foyi tɛ n bolo ne b'u nin so in na foyi tɛ n bolo n ye ne bila ko mun na baasi tɛ komi ne bolo mugu don nka n m'a dɔn kolo ka di ye jeli sare dɛ a kɛnɛ n ka k'i la e bɛ ka ne ka jiri bɔn n'i ye e ka dumuni minɛn ta i y'a fama bila i b'i si kɛ kɔngɔ la bilahi e b'i si kɛ kɔngɔ la an k'a kɛ ten sare an k'a kɛ ten i bɛ min kɛ o kɛ awɔ i bɛ min kɛ o kɛ an k'a kɛ ten ni e ma tile kɔngɔ la ka si kɔngɔ la i ka fɔ tu bilahi fɔ tu komi dangadenya don an k'a kɛ ten awɔ an dama don bilahi an dama don dangaden dama don awɔ n'i ko fɛn o fɛn an k'a kɛ ten